Tawlila jirifeere yɔrɔ dɔ la bi tasuma kasara dɔ senfɛ Amdalaye centre islamique kɛrɛfɛ. Bi sibiridon ni o bɛnna novamburu kalo tile 19 ma san 2022 nɛgɛ kaɲa 5 wagati. Fɛn min ye nin jirifeere yɔrɔba in ye ni ale dagalen bɛ Amdalaye ni i bɔra Samaba rond-point na k'i kunda Maliba rond-point kan siraba kelen min bɛna ka na tɛmɛ yɔrɔ min bɛ ni u b'a wele ko Imansi ni boisdeni min fana bɛ yen nɔ ni o bɛ wele ko 225 i bɛna tɛmɛ o dalala fɛ ka na se kaburudon da yɛrɛ ma. O kumana n'i sera yen i bɛ i kiniyanfan lajɛ ni jirifeere yɔrɔba in u dagalen bɛ yen nɔ nɛgɛ kaɲa 5 wagati fajiri jiginnen kɔfɛ maaw kɔni ye tasuma kami de bɔtɔ ye ni jirifeere yɔrɔ in na nka maa m'a dɔn fɛn min kɛra nin sababu ye. O de hukumu kɔnɔ sa wele bilala protection civile cɛdenw ma olu kɔni bolila joonya yaasa ka se ka fɛɛrɛ kɛ ni ka tasuma in dala sa. Nka fɛn min ye nin jirifeere yɔrɔ maa ninnu ye a yirala k'a fɔ ko a tiɲɛni kɔni barika bonyara kosɛbɛ sabula fɛn min ye yiriw minnu tun bɛ yen olu bɛɛ jenina ni ko u ban pewu ani garaji fɛnɛ de bɛ yɔrɔ in na yen nɔ. Fɛn min ye maa dɔw ye minnu ka mobili kun jɔlen bɛ dilannikɛyɔrɔ la yen tasuma kɔni taara ni nin bɛɛ lajɛlen ye nka maa ma bana nin ko in na wa maa ni fɛnɛ ma to nin na fana. Nka min ye dabalibanko ye fɛn min ye nin maa ninnu ye minnu yɛrɛ dagalen bɛ yɔrɔ in na u y'a yira k'a fɔ ko nin tɛ nin ko in siɲɛ fɔlɔ ye nin yɔrɔ kofɔlen in na sabula u y'a yira k'a fɔ ko nin ye ko in siɲɛ 3 de ye. Tasuma bɛ mɛnɛ yɔrɔ in na san 3 kɔnɔna la wa a bɛɛ bɛ kɛ lɛri kelen kɔnɔna la ko o ye ko ye ko min ye u dabali ban kosɛbɛ. O tuma na sa ko u kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛli baaraw bila sen kan yaasa ka se k'a dɔn tasuma ninnu kasara a sababuya bɛ ka bɔ min na ko u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ fɛ ko u ka wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka kunnafoni d'u ma u ka se k'a dɔn tasuma kasara in a bɛ ka sɔrɔ fɛn min fɛ. O tuma halisa an bɛ to ɲɛɲini na ni an ye kunnafoni wɛrɛ minnu sɔrɔ a la an bɛ olu jɛlen da aw tulo kan ladiriya o kɔnɔna la. O de tun ye kunnafoni ye ka da aw tulo kan aw balimakɛ mankan don Professeur Turamakan Communication hakɛto bɛ nin kan.